Foli Anita ni amboke kanyesi obela jilima ni wakati kufoli la oni antuma au bisimila mifa production ni onduteleka kuna fundili kineka bi desam kalo kilifolo bafla animuka aninani sa Anga ministru ka ladala lajem bituka ke tarata doyon fe mi tarata teminite no bena novembre kalo kilimuga ani wolon flama anka Mali France la fanga nyema general d'armée Assimi Goïta aye foli balase kanyasi anga jamana ministru be ma kerengere la kuro munube ni ulu sigira sinka folu temelen kofe ay nyefolike wi uka bara utakabulia ka ukanga bara munuke ay dantigelike ula hanika nyini ufe bara dobi uka ugelea sinsika ke uka ni odoy laini munukera anga jamana kono diunfe Assise nationale de la refondation ukonala wotemelen kofe tuguni ay alayini ben ani lakana olu bara ukasiga sinsin chuga mina anga jamana kono wa miye anga jamana keleke chewi kana buluka ke olu kuna anika olu bla ke chugo nyumana mi yerebsika to ukabara abisika nafasoro chuga mina anga jamana kono akilala ka alanyini tuguni mi falinkura munukera anga jamana kono ani furuba chew olu konna la no reforme politique ni institutionnel fane ay alanyini olu bara ukabo asirafe kerengere ni ala sharia sumba kura munutara anga jamana konnala ka ulu baraw bo asirafe ni o dobe kuma yurugu o kelelila o bolin ko fe tuguni akilala ka kuma diplomasi o fanaka Mali alini jamana wereche o baranyogonya hukumu kono ministri munuka baranya sinindo oluku nyine bolima ni o baraw be sigi sinka Mali ka nafa jatemineka ke ula anini abaraw be ke fana jatemineka ke akana siga ke ni gele ka nyasi anga jamana kono de munube ko kan jamana oka akilala ka alanyini tuguni Mali alini jamana wereche jenyogonya baranoi IEC Burkina Niger laidu munutara abaraw konnana kanga jamana munu be o bara ko nyane boli nyema uka ugela uka o laidu nunu ka bo asirafe akilala ka alanyini tuguni kena ko ta fa asirafe gele munu be yin konnala ni barake minete munu be no fero ka sika latige walasa mine nyumo olu be sika soro mi rebe sika to kene olu be sabati ani shinfu ka kalanko fana uka sika du bala ni ukilala kalana bara fana ka nyini uyi mi be sika to ukana to sogona sigula adasira fana kuranko gele ani izinko seneko olu baraw yiriwali sira glaniko ani ka fara o kan kunafuni olu baraw kechugo nyuma anga jamana kono wa mi kalafilu ye fana o baraw ko luka ke klinia ani jela la ka sika laben kechugo nyuma na bakuruba fola ni ne lasili anga jamana frontier la fanga nyema adasira munuma ministru ka ladala laje kono ka keni anga frontier la fanga nyema general d'armée Assimi Goïta aleka yamaruyai bolono blakera $7 utukalo kilimuganduru baflani mugani saba o sankonnala no kera anga jamana gouvernement CNPM alini barakelo uluka lafasa kulu oni yogonche a barin anyesini do femika odi barakelo ka ake obsika lafasa chugayamina bonya ukonnana kasoro amakeni grevu bambaluye anga jamana kono ani kasika soroka olu yiriwa nyetaka baroka sika sabati kanye anga jamana konnala wa habari la yini do fana kasika kuma nyogonya ka onogo ya kulu saba o mugo oluni nyogonche abara in kuntakala kun folo obeba bafla ani muga ani wolonvla o san o konnala sankele niko temene ko fe ni kuni kele ka sigi singa akulu mugo olu nana fara nyogon kandi ka klefla akili jagabo ke CCB konnala bamako ni o kera novembre kalo kilimugani duru ani amga ani worola anyemugo ya okumbe anga ministry bulu mika chanya sinino bara furuba bara ani sigi ka kuma oma no ye fasum kulubali wa aleka korofola ko sigi kunya sinino femika ode ka jatemineke bara munu ni ulu seraka sabati sankele ni koin konnana ani munu fana bi ni ulu masikanye ukanga sika fere munu latige wala sa nyetaka bara ulu be sabati uwe siginke ode hukumu kono wa mi SNPM udanka onyemuko danka nanine alika fola ayira ka foni kulin sigira sinka kai nafa pasoro ko sabula nyoni kulin alika sigi sinka ku grevu keme aniko ode kumbulu dalindo anga jamana kono nga ku kabini asigira sinka ku chama obora barabla bambalula Mali kono
Anga Mali kelekece munu kun bɔra ni ka taa kɔrɔnfɛn yan fana Kidal ale labilali kunyala kabini o wagati la fo kana se sisan ma u kun masigi kana faso kɔnɔ u taara octobre kalo tile 9 na 2023 o san kɔnɔna la nka u ka tagama in kɔnɔna na o kun sera Kulukuru mara fana kɔnɔ u ye wagati dɔ kɛ hakili jiginna Kidal ale yɛrɛ sera ka labila novembre kalo tile 14 2023 o san kɔnɔ kabini o wagati kofɔli la fo kana se sibiri tɛmɛnen ma ka a dugu jɛ kari la n'o bɛnna novembre kalo 23 ma an ka jamana kɛlɛkɛ cɛfarinw olu seginna ka na Bamako kɔnɔ u kunbɛra finitigilakaw u ka ɲɛma dɔ fɛ ni o ye commandant de la zone de défense de la 3e région militaire ni o ye colonel major Mamadou S Kone o ye u kunbɛ kati ne ka foli b'a lase u ma u ka baarakɛtaw la ni ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu tɛɲara fasoko o da fɛ. An ka jamana kɛnyɛrɛye jabaraniso dɔ n'o ye Joliba TV News tarata tɛmɛnen ale jabaraniso o datugura ka kɛ ni Burkina Faso au Conseil supérieur de la communication ni olu ka jalakili sɛbɛn donni i n'a fɔ an ka kunnafoni tɛmɛnen na an kun ye a lase cogoya min na ka kɛ ni Joliba TV News ale ka jɛmukan dɔ kɔnɔna ko ye rendez-vous des idées ni o jɛmukan in kɔnɔna na o ye kuma caman fɔ ni o kuma dɔ kɛra Burkina Faso o yɛrɛ kan o kuma kɔnɔna na ni jalakili sɛbɛn o sababuya la Joliba TV News ale datugura min yɛrɛ kɛra nisɔngoya ye an ka jamana kunnafonidilaw olu caman fɛ i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw o baaraw tɛmɛlen kɔfɛ min ye Burkina Faso u ka Conseil supérieur de la communication o ye jalakili sɛbɛn do u yɛrɛ ka jamana kunnafoni diso dɔ fana kama ni o ye observateur Palga ale yɛrɛ fana kama ka a sababuya kɛ o yɛrɛ ye lakari wali dɔ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw olu ma ni o kɛra octobre kalo o tile 17 tɛmɛnen na u ka o sɛbɛnnin kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali armée kɔnɔna k'an ka généraux olu cɛra i n'a fɔ sanji o hukumu kɔnɔna na observateur Palga olu mɔgɔ olu welela bɔgɔ jenini ka novembre kalo 28 tɛmɛnen hali bi a baara o koɲa bɛ sen na fɔlɔ. Commission nationale des droits de l'homme fɔcogoya wɛrɛ la ni o ye CNDH ale ye kulu ye minnu ɲɛsinnen don adamadenw olu ka hakɛ o lafasali ma ka kɛ ni waleya minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw ma ni ka o bali ka se ka o hakilinata di o ɲɛmɔgɔba hali kumana a ka kamana gan kan ni waleya in na a ye hakili jigin kɛ sariya sunba dɔ o kɔnɔna ko kan min bɛ CNDH yɛrɛ kɔnɔna la ni o taara juillet kalo 22 2023 o san kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ o gafe in kɔnɔna na a wajibiyalen de don an ka jamana kan ni ka se ka jamana kɔnɔdenw to ka o hakilinata di cogoya min ka di o ye jamana kɔnɔna la a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ani waleya la o de hukumu kɔnɔna na k'a bɛ waleyaw kɔn min bɛ se ka kunnafonidilaw bali ka se ka o hakilinata di jamana ale tagaboloya kan wa o kɔfɛ tuguni a tilala ka weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw ma fana minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ kuma ani baara suguya wɛrɛw sira fɛ k'a ɲini u fɛ n'u bɛ u ka baaraw kɛ u ka jateminɛ kɛ u ka kumafɔtaw ni sɛbɛntaw la minnu kana se ka na ni sababu ye ka na ni dankari wale an ka jamana yɛrɛ ma fo ka taa se binkali wale olu ma wa a tilala ka o weleweleda kelen kɛ tuguni ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka janto kɛ i ka fɔtaw ni ka kɛtaw la a kana se ka na ni binkali walew ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma. Miniti 10 dankari bɛ kɛ muso walima denmuso dɔ o ka ɲɛnɛmaya la u yɛrɛ masuruna mɔgɔ dɔ fɛ wa min ye muso walima denmuso mɔgɔ 140 tile yɛrɛ kɔnɔna na dankari bɛ kɛ olu ka ɲɛnɛmaya la diɲɛ kɔnɔ nin ye laseli ye min kɛra ONU-FEM mɔgɔw olu fɛ ani ka fara Office des Nations Unies mɔgɔw kan u ka fara olu kan minnu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnɛminimafɛnw ani mɔgɔ faga o kɛlɛli ma u y'a yira k'a fɔ fana 2023 o san kɔnɔna la ko dankari kɛra muso ani denmusomani mɔgɔ 85 olu ka ɲɛnɛmaya la minnu dabɔra a kama
wa ko kɛmɛ sarala 60 jate o de kɛra u yɛrɛ masuruna mɔgɔ jɔnjɔn dɔ fɛ ni o ma ko fɔlon cɛla o somɔgɔ u jɛɲɔgɔn walima u furuɲɔgɔn olu de ye ni fagali nunu kɛ ko ni baara nunu ka a cɛyara yɔrɔ minnu na o ye Europe ale ni Ameriki olu kɔnɔna ye wa yirala k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen fila nunu na o mɔgɔ muso ni denmusomani minnu fagara o fanbaw kɛra u yɛrɛ masuruna mɔgɔw de fɛ o kumu kɔnɔna na o ni ka secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ale ye a ladɔnniya k'a fɔ ko binkali wale ka o ta ka ɲɛsin muso walima denmuso ma ko ye kumashuruba de diɲɛnatigɛ ale yɛrɛ ma. Violence basée sur le genre fɔ cogoya wɛrɛ la VBG ale ye binkali wale min bɛ ta ka ɲɛsin adamaden suguya bɛɛ lajɛlen ma cɛ walima muso ale sigira sen kan diɲɛ seleke 4 tɔnba kulu olu mɔgɔ fɛ n'o ye Nations Unies novembre kalo 25,1999 o san kɔnɔna la a laɲini ye ka se ka binkali walew ka olu kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a baara ninnu bɛ daminɛ novembre kalo 25 la ka taa a kuncɛ décembre kalo o tile 10 na san o san a bɛ laɲɛnɛmaya wa o laadaw o lakilenna an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ daminɛna novembre kalo 25 tɛmɛnen n'o kun bɛnna tɛnɛ ma wa a bɛ kuncɛ décembre kalo o tile 10 Mali kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna na sifinкulu dɔ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko plateforme des jeunes engagés pour la promotion de la santé reproductive et la santé et la lutte contre les VBG olu ye ni laada ka a lakile an ka jamana kɔnɔ u ye baara caman ka o boloda ni o baaraw cɛ la o dɔ ye ka ɲɛfɔli kɛ binkali wale yɛrɛ ye fɛn min ye a waleya a bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye ani fɛɛrɛ minnu kan ka latigɛ walasa a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ka u kɔrɔfɔw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ binkali wale ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ o dɔ bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔw ye walima fana ka adamaden dɔ ka dɔ pusaya ka tɛmɛ dɔ kan olu ni dɔ wɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ye wale min bɛ se ka na ni binkali wale wa ka a kɔlɔlɔ olu ka ca o cɛ la o dɔ bɛ se ka kɛ ka na ni hakili wasuwasu ye walima fujinɛliw adamadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa kɛ ka dankari kɛ ɲɔgɔn ka adamadenya o la o hukumu kɔnɔna na ko u kɛmɛ ka baara caman boloda ni ka mɔgɔw ni o hakilina ka o yira ɲɔgɔn na min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye a waleya a ka dabila Mali kɔnɔ. An balima kerecɛnlakaw olu ka hiji tako 53 o daminɛna novembre kalo 28 tɛmɛnen kita o mara kɔnɔna na a baara ninnu o kuncɛra bi décembre kalo tile fɔlɔ la 2024 o san kɔnɔ ala ka bato kelenw bɛɛ lajɛlen ka o minɛ. Burkina Faso u ka seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba min bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu ni o ye sotigi Awarse o kɛnɛ in kan an ka jamana seko ni dɔnko baarakɛla dɔ n'o ye Fatumata Kulubali ni caman b'a fɔ a ma ko FC jɔnjɔn fila taara ka di ale ma ka d'a ka baara ɲuman kɛlenw kan o hukumu kɔnɔna na a ka jɔnjɔn fila ninnu na a ye kelen ta ni ka o ɲɛsin an ka jamana kɛlɛkɛ cɛfarinw olu ma ko sabula n'i y'a ye dɔ bɛ sigi k'i hakilina tigɛ mɔgɔ dɔ de bɛ min bɛ ka lakana ka o sabati ka ɲɛ kosɛbɛ jamana ye a kun filanan a y'o kɛ ka ɲɛsin an ka jamana sifinkulu olu ma ko sabula a ye a laɲini hali bi olu ka caman fara u ka cɛsiriw kan faso ye. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'o ɲɛfɔ aw ye o kɛra nin an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka lamɛnni ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ka foli lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ fana ma kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi an bɛ foli lase fana association des amis d'Angers o mɔgɔw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔna la an bɛ Faransikaw fo Italie Espagne ani jamana wɛrɛw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la a kan bɛ o la wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ